Bonsoir, moi je m'appelle Jakata Traoré, DIFA, né collectif des associations pour le développement communautaire CADC, né au président. Bi ambe CADC ga programme d'activité 2020-2021 exécution na o exécution cadre konna la anya ngania sango sans congé konna la amé volontaire compétition de football organisée et commune d'Amsenou yi amo compétition de football et finale de la bi le 5 décembre. Le 21 novembre terminé une compétition organisée follow no Maracana anyo finale ke le 21 novembre ni ama fo ma ko petugani pour que se bega se ga fam bien amé 9 finale fenega le 5 décembre compétition flying begera au blaina pour donner la chance à des jeunes talents dans la commune et voici que la codon cogo min na u ka se ka chance sɔrɔ ale ni ka bɛ kɛ chance fɛnɛ ka mɔgɔw tin don ɲɔgɔn na ko mɔgɔ an y'a fɔ cogo min na balontan de bɛ mɔgɔw tin don ɲɔgɔn na voilà collectif ŋani y'aw ye wagati bɛ au côté de sa population fɛn o fɛn bɛ se ka kɛ pour que a ka population mɔgɔw kanu bɛ se ka don ɲɔgɔn na sa u tin bɛ se ka don ɲɔgɔn na cogo min na merci. Bien o kumana an bɛ nisɔndiya kɛnɛ kan nin bɛ ɲɛta de ko fɔ nin bɛ nisɔndiya fana ko fɔ waati minnu mɛ ni a ka gɛlɛn an ka jamana in ka bi alhamdulilayi ni nisɔndiya ni kelen kelen sɔrɔ a kɔnɔ o ka d'an ye o kuma an bɛ a dugawu kɛ jamana in bɛ bolo min kan hali bisa ala ka jamana suma janfa minnu bɛ mali kɔntoro la ala bɛ tila ka janfa bɛɛ lajɛlen tiɲɛ ala k'an sɔn k'an kunnaja hali bisa hɛrɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ala bɛ tigɛ u ɲɛsin an ma an ka se ka ɲɛtaa sɔrɔ an ka laɲini y'o ye balontan a ka d'an ye u ka a sama denmisɛnw ka ɲɛ sɔrɔ a la yan denmisɛn dɔw bɛ yan olu bɛɛ kɛra nationaliw ye yan nin terrain kelen kan yan o kumana an ka laɲini ye hali bi denmisɛnninw fana bɛ formation na yan an b'a ɲini ala fɛ ala ka barika don formation kɛlaw la pour que san ka sɔrɔ farikolo ɲɛnajɛ la hakɛto b'a la sala mahamadu. Isa Kamara. Bon kubu dabagaw an bɛ se k'u fo k'u barikada u ye ko min kɛ nin hakilina ɲuman ye jeunesse ni ɲɔgɔn cɛ quoi. Bon franchement parler on est un joueur bon on n'a pas se ka gagner mais ala mana mun ko wɛrɛ kɛ quoi. OK. Ouais, franchement parler nin bɛ se ka sababu kan bɛn saba ni ɲɔgɔn cɛ n'a caman sera ka da kɔni. Bon o de ka minɛ bolo an jeunes ma bon n bɛ ala fo ka barika o la parce que an sera ka fara ɲɔgɔn kan ka kubu caman ta nin tɛ ne yɛrɛ siɲɛ fɔlɔ ye ka jeune équipe fɛ minnu filɛ nin k'an ci sisan bon ne sera ne joueur n'i y'a ye ninnu ye ne wele ka su fɛ tin dɔ de y'an to an n'an joueur ka jouer ɲɔgɔn fɛ quoi. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Amadou Kamara. Bon n kɔni bɛ se ka min fɔ jama min bɔra n kɔni bɛ jama bɛɛ fɔ n bɛ jama bɛɛ fɔ bon komi ko pour que ka jeunesse fara ɲɔgɔn kan bon n bɛ kubu dabaga fɛnɛ fɔ n bɛ dugawu de kɛ san o san ni ɲɔgɔnna ka da an ka quartier la pour que mɔgɔ wɛrɛ bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka na pour que an ka quartier bɛ bɔ nɔgɔ la quoi. Non vraiment a bɛ bɛn sinsin ni kabaro yɛrɛ de kama c'est pour la jeunesse. Bon welekan min bɛ ne bolo k'a di jeunes ma an k'an bolo di ɲɔgɔn ma hali bi an k'an bolo di ɲɔgɔn ma hali bi komi nin ye coupe édition filanan ye n'a jara san wɛrɛ dɔ wɛrɛ bɛ da bon taalen ɲɛfɛ mɔgɔ wɛrɛ bɛ se ka coupe da quoi coupe dan tɛna kɛ nin ye quoi bon balontanna wɛrɛw bɛ se ka bɔ yan nɔ comme moi je joue en première division ɲɛ bɛ LCA la bon denmisɛnnin wɛrɛw bɛ se ka ye nin na club mɔgɔw b'u ta u bɛ taa n'u ye yɔrɔ wɛrɛ la bon ne ka o de bɛ ne bolo k'a fɔ.